أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين الحمد لله حمدا كثيرا أمي الله فو بيشونا كا الله بركة دكا ولنمان دو الله من سونا كا بيشونا يرانا وتمنا فɛ kanubaw diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ ni an bɔlen an ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye dɔni bunakun ye o la dɔni bunakun an bɛ studio jumɛn kɔnɔ an b'an ka studio belebele kɔnɔ su na n'o ye Banugɔ TV studio belebele o la ni jɔn don ɲɔgɔn fɛ o tɛ maa dogolen ye ala ka dugukolo sanfɛ o tɛ maa dogolen Afiriki ani farajɛla o tumana fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn n'o ye Cheikh Musa Siribe Banugɔ Musa Sukonga ani Malefiya Tana Mundugula Farada Sabuɲuma n'o ye Cheikh Amadu Siribe Banugɔ Amadu ale denkɛ ye a n'a ka wolokansigi inshallahu taala ani ale de bɛ ɲɔgɔn fɛ su na dɔni bunakun kan a bɛna kuma kanubaw ye su na sabu ka d'a kan kanubaw u ka kuma cayara u ko an ka bɔ ka se ka dɔ fɔ u ye o tumana fɛ question caman o de bɛ an bolo su na an bɛna min tɛnku an karamɔgɔ la ni ala sɔnna a bɛna o jaabi kanubaw ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka i yɛrɛ nafa ni o question ye san'an ka don kuma kɔnɔna na an bɛ foli lase an ka abonnew bɛɛ lajɛlen ma maa minnu n'olu abonnelen don an ka pagew kan Banugɔ TV ka taa se Kibaru Bugu Fiyɛ fo ka taa se Sanuɲuman Media ma ka taa se Sɔgɔmadu officiel an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen marahaba o tumana fɛ k'a fɔ aw ka a connectelen to inshallah a ka video a ka partager kosɛbɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka se ka video sɔrɔ bɛɛ ka se ka i yɛrɛ nafa n'a ye i ka so kɔnɔ o tuma an bɛ segin an karamɔgɔ ma ka foli d'a ma Cheikhana salamu alaikum wa rahmatulah wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم وغير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله من يتق الله يجعل الله مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب الحمد لله قال ربكم ادعوني أستجب لكم سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله كسم محمد الله فوق الله بركة كدمني على في كسولك على كرام محمد كم دم فولا مندي على كرامي كبس دم فين بي ala kira mi n'ale cira kana kɛ hinɛ danfɛn bɛɛ ma an bɛ ala fo an yɛrɛ bɛ kira bangeli kalo ba la kalo lahɔrɔma kalo min n'a ka fisa diɲɛ kalo bɛɛ ye san min kalo min a bɛ san min kɔnɔ n'o san ka fisa ni san bɛɛ ye kosɛbɛ an bɛ ala fo ka ala barikada bari ala kira ale kanu o de ye an wasa ala kira bonya o de ye an wasa ala kira ka fasamantiya o de y'a to ala hinɛ n'ala ka ban ka layidu baw ta ɲɛ o kama an bɛ ala fo ka ala kira fo ka ɲini ala fɛ sɔli ba kelen caman bɛ ala ye a k'o kɛ ala kira ka min yomi kalakita duniya ila yomi kiyama amin rabbi o tɛmɛlen kɔfɛ an baden alisilamɛw n'o ye maliyɛnw ye maliyɛn bɛ diɲɛ jamana fan o fan foli b'aw ye k'aw fo k'aw barikada ka fara maaw kan maa minnu bɛ forfait ta ni k'u sigi k'an lamɛn ɔ ka gawa giribuw ni kalandenw lamɛn u bɛna kuma ni mun bɔ u da kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen nafa ni kuma in ala k'o kɛ Muhamadu bonya kama sɔli ala nabi kibaruya jumɛn alhamdulilahi rabbil alamina an bɛ foli belebele ta hali bi k'a ɲɛsin an lamɛnbaaw ma maa minnu bɛ k'an filɛ tiktok sanfɛ minnu bɛ k'an filɛ facebook sanfɛ minnu bɛ k'an filɛ youtube kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ marahaba k'a ɲini ala fɛ ala ka an'aw nafa a ye a sɔgɔlen to an na inshallahu taala aw tɛ fɔ a jigi kɔ su na o tuma an bɛ don an ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na Cheikh Musa Siribe Banugɔ Musa adamadenw kɔni ye question caman de bila n'o ye kanubaw ye ko minnu n'o kɛlen don k'o kamana gan mɛ an b'a fɔ an ka émission na waati bɛɛ commentaire kɔrɔ hali bi ni minnu n'o ka hakilinaw bɛ yen o kumana fɛ ni hami minnu b'u la u k'a sɛbɛn commentaire kɔrɔ ni ala sɔnna ni an y'a ye mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ a kala ka na fɔ an ɲɛna ni ala sɔnna an bɛ o question fana kɛ an ka karamɔgɔ kun ni jaabi minnu b'u la a tigiw bɛ u ka jaabi dafalen sɔrɔ o la an b'o fana da kanubaw fana tulo kan inshallah san'an ka taa ɲɛfɛ o la an bɛ don an ka baabu kɔnɔna na komi laada la an bɛ segin o kuma in ka don o don Banugɔ Musa i ye tɔgɔ min n'i y'o ta tiɲɛ ye i fa kɔ n'o de ye Sukonga ani Malefiya Tana nin dɔnni belebeleba fila ye i fa ye min walaka diɲɛ kɔnɔ ka kɔn a nani ɲɛ maa ma deli ka min walaka wa a taalen kɔfɛ an b'a jigiya k'a fɔ de
a ka du kɔnɔ ya a walakabaw de bɛ se ka sɔrɔ n'o tɛ a walaka man di maa wɛrɛ fɛ o tumana fɛ o sugonkan in an b'a fɛ i ka dɔɔnin fɔ a ɲɛna a la sugon yɛrɛ ye mun ye nin question in kɔni mɛnna ka kɛ sabu a fɔ sugo yɛrɛ ye mun ye sugo yɛrɛ ye mun ye kosɛbɛ ne yɛrɛ kɔni hakili la an tɛmɛna nin kan sabu a kɛra nka n'an ɲininkara a la an bɛ dɔɔnin fɔ a la kosɛbɛ sugo ye ba ni hadamaden ka kunnafoniya di o don i n'a fɔ ala y'a fɔ cogo min ala ko inna allaha alimul ghaibi wa shahada ni tiɲɛ fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun ni tiɲɛ donc o ti dɔ wɛrɛ alimul ghaibi min bɛ ka fɔ n'o ye ko dogolenw ye aya i k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ dogolen dɔnbaga de ye ala ye mais ala ko ja'il malaikatu rusulan uli ajniha masina wa sulasa wa ruba aw yazidu fi khalqi man yasha inna allaha ala kulli shay'in qadir ala ko nga ale ka jɔnbaw kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ ala bolo jɔn minnu ni ala bɛ baroɲɔgɔnya kɛ sufɛ kabini mɛlɛkɛw la mɛlɛkɛ minnu cili kaman b'a daminɛ kaman 2 ka taa kaman 3 ka taa kaman 4 a ko wa dɔw yɛrɛ jiden bɛ ka tɛmɛ o bɛɛ kan o b'a yira ala ko n'o ye ala subhanahu wa ta'ala ka maa ɲumanw ye i k'a dɔn k'a fɔ walijuw ni kutubu zamaniw i k'a dɔn k'a fɔ martaba de don mɛlɛkɛ kama 2 tigi ala b'o ci dɔ ma martaba de bɛ dan ye ni kama 3 tigi cir'o ma dɔrɔn a bɛ kɛ bana y'a la parce que o bɛ bonya ale hakili ma donc n'u ye fɛn n'i ti dɔnni kɔnɔ ni faamu man di a faamu man di o ye tiɲɛ o kama dɔnni tɛ lamɛn ni tulo dama ye dɔnni bɛ lamɛn ni tulo ni hakili de n'o kɛra e b'a faamu o kama an b'a fɔ yan waati bɛɛ sogo ye ala subhanahu wa ta'ala ka yamaru de ala de b'a ka jɔn ladɔnniya la o ye tiɲɛ an bɛ nin fɔ waati bɛɛ sogo kɔni wasala sa sogo dalilu o wasara o bɛ kɛnɛ kan quoi a bɛ kɛnɛ kan donc an bɛ kuma min fɔ dɔrɔn an ti don an ka kuma kɔnɔ fiyewu fo an ka ala fo ka segin ka na ala kira fo bari an bɛ waati min na sisan mawuludu kalo tɛ wa mawuludu kalo don ala kira bangeli kalo o don kasi mun an tɛ question jaabi ten n'an ma dɔɔnin fɔ a kan dɔ fɔ an ɲɛna koyi i y'a faamu ala kira bangeli kalo n badenw ni kalo tɔw man ka kɛɲɛ maa si bolo tɛ kelen ye n'i bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ ala kira kanu kama i bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ jɔnw ye ala ye ala kira kanu kama i jija i k'o kɛ kalo in na o kɛra sun ye o kɛra sarakati bɔ ye o kɛra k'i seko n'a damajira kɛ o walima se yɛrɛ tɛ e ye k'a fɔ i bɛ financement kɛ mais kolo ni fasa min b'i la k'o kɛ ka yɔrɔ dɔw labɛn dɔrɔn parce que ko ala kira bangena k'i nisɔndiyala i b'a baraji sɔrɔ bari ala ko a bɛ ko dɔ to ko dɔ kama a ye nin dalenba gosi kuranɛ kɔnɔ a ko ala kira yɛrɛ ma a ko ni e ala kira kun tɛ ne kun tɛ danfɛn da dugukolo sanfɛ o b'a yira ja ala bɛ ko dɔ kɛ ko dɔ kama wa ala bɛ ko dɔ fana to ko dɔ kama wa ala bɛ sɔn maa dɔ ye fana maa dɔ kama wa ala bɛ yafa maa dɔ ma maa dɔ kama kama bɛ yen dɛ kama bɛ yen dɛ wa diɲɛ jɔn bɛ fɛn min kan o ye sababu de sabu bɛ k'o la o kama kalo in kana tɛmɛ maa si la ten k'e ye silamɛ tant que e bɛ k'i yɛrɛ wele ko silamɛ tant que e bɛ k'i yɛrɛ wele ko ala ka jɔn ɲuman i bɛ se ka min kɛ ala ye a kɛ i bɛ se ka min kɛ ala kira ye k'i ka nisɔndiya yira o kɛ nka ko dan b'a la dɛ ni ko y'a dan sago a bɛ kɛ ko wɛrɛ ye dɛ i b'a kɛ ala ta kɔnɔ kosɛbɛ o de ka di ala ye ala ko an ka seli a ko seli fana jogo 4 lazara jogo 4 ala m'a diya i ye cogo cogo n'i y'a seli don o don k'a kɛ jogo 5 i ye dan sagora dɛ i bɔra hukumu kɔnɔ donc fɛn min ka di ala ye o de ye i ka ko ko n'i b'a kɛ silamɛya la i k'a kɛ k'a bɛrɛ bɛn donc an b'a ɲini ala fɛ hami bɛ ne ni kanuba fɛn o fɛn la mawuludu kalo in na ala kana an si wuli fo ala ka hamiw dilan amin rabbi min ta ye denko ye ala ka den caman nɔgɔya u ye amin rabbi min yɛrɛ ta ye ni muso ko gɛlɛyala ala ka muso caman d'a ma min ta ye nafolo ko ye ala k'a kɛ miliyardɛri ye ala k'o kɛ ala kira bonya kama ala k'o kɛ ala kira bangeli bonya kama sɔli ala rasul sali alhamdulillah ala ka ni dugawu ye ala k'a minɛ o tumana fɛ kanubaw kɔni u nisɔndiyalen don u fari fonilen don o tumana fɛ an bɛ tɛmɛ ni an ka question ye nin ye mɔgɔ dɔ ye ale kɔni ye a dama kasi kosɛbɛ karamɔgɔ a ko kumuriba dimi a ko n'an bɛ fura dɔ kumuriba dimi na k'an k'o fɔ n'o tɛ ko kumuriba dimi bɛ k'ale sɛgɛn dɛ ale sababuya la sisan maa caman b'a sɔrɔ alhamdulillah maa min bɛ yen ko kinberekunba dimi b'a la k'a daminɛ kinberekun na ka na senkɔw la o dimi bɛ maa o maa la a fura filɛ nin ye an y'a fɔ ka tɛmɛ Seku Amadu Banugu Amadu ala ka hinɛ a la ala ka dayɔrɔ suma ale ye fura in di maaw ma siɲɛ caman an yɛrɛ ka émission na ka tɛmɛ an y'a di maaw ma siɲɛ caman donc an bɛ segin a kan maa min ni kinberekuru 2 b'i dimi walima maa min ni bana b'i minɛ u b'a fɔ a ma ko tinjɔ ɲama i b'a sɔrɔ a b'i dimi ka jigin woro kolo bɛɛ la ka na fɔ sen fasa la a fura duman duman filɛ nin ye kolonkɔrɔ i b'o ju dɔɔni walo marifa jukɔrɔ
i b'o dɔɔni walo n'i ye ni fɛn fila fara ɲɔgɔn kan k'a ni kɔgɔfin susu a tigi ka to k'a muga dɔrɔn o ti dabile k'a bɛ mulukuko kinberekundigi a b'a ban pewu maa dɔw yɛrɛ bɛ yen i b'a ye senkɔ fana bɛ funu fo i b'a digi a bɛ dɔgi a tigi ka to ka nin dun n'a y'a susu n'a di mɔgɔ ma a k'a susu k'a mugu bɔ a k'a mugu in dun a ka to ka dɔɔni fana mun sen yɔrɔ in na a k'a don situlu la k'a mun sen yɔrɔ in na o yɛrɛ o de ka teli o ka teli kosɛbɛ nin ye tiɲɛ ye dɛ i y'a faamu o kama dɔɔni bɛ bɔ fɛn min na o ye dɔɔni di dɔɔni de bɛ ɲɔgɔn wolo o kama dɔɔni goyalen bɛ i b'a fɔ fɛn tɔw jalen waati min na matɔw b'a fɔ ko a ka di olu bɛ ka hɛrɛ min sɔrɔ n'u ko a ka di dɛ e bɛ k'o sɔrɔ waati min e b'a fɔ de dɔɔni yɛrɛ bɛ ɲini ka fɛnkɛ ne bolo a man di kosɛbɛ dugu jɛ o jɛ ale bɛ den yɛrɛ kura wolo e ma da o la wa ala ko k'u la yomini huwa fi shan ala ko dugu jɛ o jɛ ale ala bɛ ko kura kɛ ɔ i ka da la k'a fɔ dɔɔni fana b'o cogo de la dugu jɛ o jɛ dɔɔni bɛ den kura wolo a tigi maa min bɛ sɛbɛ kan dɛ maa min tɛ ka maaw tɔɲɔ maa min bɛ sɛbɛ kan n'a bɛ ka maaw jigi tugu n kan b'o de sinon ka taa dɔɔni ɲini ka n'i sigi maaw ta cɛni kama o ko tɛ dɛ a t'a ɲɛ ye janko maa wɛrɛ ala k'an sago d'a ma amin yarabi alhamdulillah rabbil alamin hakili an balimakɛ a kɔni a ye nafaba sɔrɔ wa kanubaw fana u ye nafa sɔrɔ o la an bɛ tɛmɛ question filanan karamɔgɔ dɔ fana ko ale bɛ to ka sugo kuma bɛɛ kɔnɔkulu a bɛ to ka sugo kɔnɔkulu de la waati bɛɛ yalima ko sugo kɔrɔ bɛ di ni maa min sugora kɔnɔkulu la i ye kɔnɔkulu caman ye o bɛ ka tɛmɛ wali i ye kɔnɔkulu caman ye e yɛrɛ ye dɔ paro ka minɛ la i sugora sagakulu caman na wali i sugola misikulu caman na nin bɛɛ lajɛlen ye garisɛgɛ de wa hɛrɛ min don hɛrɛ camanba de don i bɛna wari min sɔrɔ n'a ka ca kosɛbɛ nafolo o de ye nafoloba ye mɛ n'i sugora bakulu la ka f'i ye bakɔrɔni kulu caman ye warimisɛn dɔ dunna a mankan bɛna wuli wariko kungo bɛna wuli da la n'i sugora sɛ caman na wali sɛba n'a denw na i bɛ garisɛgɛ min sɔrɔ a bɛɛ b'i yɛrɛ kɛ n'i sugora banakɔtaa jajalen na a bɔnbɔlen bɛ fan fɛ o ye wari dɔ dunnen ye ka kɔrɔ a nafolo a mankan bɛna wuli i ye wari dɔ dun hali n'a tigi kun ko k'u yafa la o bɛ tila ka na kun o ye banakɔtaa jajalen n'i y'o ye sugo la donc sugo bɛɛ n'a kɔrɔ don donc n'i ye kɔnɔkulu ye wali i ye sagakulu ye i ye misikulu ye o bɛɛ ye garisɛgɛ de ye nafolo min di bɛna sɔrɔ et puis nafoloba a bɛ komi maa min bɛ sugo ka kabinɛ falen ye banakɔtaa la f'a bɛ piti kɛ ka bɔ a dɔw bɛ don f'u bɛ dɛsɛ ka sigi jɛgɛ kɔnɔ o ye garisɛgɛ ko dan ye mais kabinɛ dan in ka dɔgɔ n'i y'i ka ko ɲɛɲini fɛnnin dɔ kɛn bɛ k'i ni hɛrɛ cɛ bala n'i y'o ɲɛɲini o ka bɔ yen i bɛ hɛrɛ sɔrɔ hɛrɛ dan ye wa saraka ye dɛgɛ di i bɛ dɛgɛ de kɛ saraka ye k'o di denmisɛnw ma k'u wele kana dɔrɔn u ka dɛgɛ in min u k'a min dɔrɔn u ka dugawu kɛ ala y'o hɛrɛ kelen latigɛ ye inshallah baharu nin ye tiɲɛ o la an bɛ tɛmɛ ni question ye hali bi maa dɔ fana bɛ yen ale kɔni ka ale bɛ to k'a ye sugo la waati bɛɛ kuranna kalan ale yɛrɛ de bɛ ka kuranna kalan walima kitabu a bɛ ka kitabu dɔ kalan yalima ko nin sugo ninnu kɔrɔ jumɛn b'o la n'i sugora k'a ye i bɛ ka kuranɛ kalan o ye dugawu jaabi de n'i sugora k'a ye i bɛ ka kuranɛ kalan i ka dugawu dɔw n'i kun y'a ɲini ala fɛ wali i kun y'a fɔ maa dɔ ye a ka dugawu k'i ye ni hami b'i la o y'o jaabitɔ ye n'i sugora k'i ye seli la o y'o kelen fana ye n'i sugora k'i ye selidita la o y'o kelen ye n'i sugora k'a ye tasuma wulila ka sin ka ka tabi minɛ ten o y'o kelen fana ye n'i sugora k'a ye e jɔlen e yɛrɛ ka du tasuma sina k'a bɛɛ minɛ ten sugo la i kun ye fɛn min ɲini ala fɛ o y'o jaabilen ye wa aw ka du in i kɔlɛ dɔ bɛ na a bɛ kɛ bana ye diɲɛ b'a tɔgɔ fɔ de ye tiɲɛ ye baharu i y'a faamu o sugo ninnu ye garisɛgɛ ye o ye dugawu jaabi ye ayiwa alhamdulillah rabbil alamin an ma ɲina kanubaw kɔ maa minnu ni olu sɔgɔlen bɛ an na nin waati in na diɲɛ fan 14 fɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ marhaba ka ɲini aw fɛ a ka partager kosɛbɛ walasa kanubaw ka se k'a sɔrɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ o la Seku Musa an bɛ tɛmɛ ni kɔrɔfɔw ye nin fɛn maa dɔ fana ye ale ko ale ye sugora k'a ye ntigɛɲɛ Musa Solomana ka fɛn ninnu ntigɛɲɛ k'ale sugora ka ntigɛɲɛ caman de ko sugo bɛ mun fɔ n'i sugora ka dimiɲɛ caman ye i bɛna kɛ jamatigi de ye n'a sɔrɔ i bɛ ko o ko la i bɛna kɛ jamatigi ye i bɛna jama sɔrɔ a la i bɛna jama sɔrɔ n'a sɔrɔ e ye feerekɛla ye k'e ye jagokɛla de ye i bɛna jama sɔrɔ o ye jamako da ye maa tɔw bɛ ɲɛbɔ e fɛ
e bɛ taa i sigi ka tilela dun ka jama kɛlen sɔrɔ ka aran ta i ka bitigi da la aya o sigi k'i kɔnɔ i b'o sigi k'i kɔnɔ est-ce que mais ɲɛɲinini b'a la dɛ o ye tiɲɛ diinɛ ye kɔnɔjɛlenya ye kɔnɔjɛlenya don suran dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ a bɛ fɔ a ma ko suratul kawsara aya alikawsara n'i ye nin sogo in kɛ dɔrɔn taga digiɲɛba dɔ lajɛ digiɲɛw caman bɛ yɔrɔ min i b'i sigi dɔrɔn i b'a sɛbɛn Allahu inna a'tayna kal kawsara fasalli rabbika wanhar nashanaka huwal abtar i b'a sɛbɛn siɲɛ 7 ka bɔgɔ fara ɲɔgɔn kan i kana k'i koliji la i k'i ko mais n'i b'i ko kana ko ɲɛgɛn kɔnɔ n'i b'i ko i b'i ko yɔrɔ jɛlen dɔ la n baden n'i ye nin ko i hakili tɛ jama o jama la k'i b'a sɔrɔ Ala y'o don i garisɛgɛ la i b'a sɔrɔ Ala bɛ jama yuguba ka k'e kan f'i bɛ siran i yɛrɛ ɲɛ tiɲɛ mais bɛɛ tɛ sogo a la dɛ ka sogo digiɲɛ kulu la Allahu akbar o ka dɔgɔ a ma nɔgɔ o ka dɔgɔ kosɛbɛ siga tɛ nin na nin ye tiɲɛ amin rabbi alhamdulilahi rabbil alamina Shehu Musa Sidibe Banugɔ Musa an n'ale de bɛ ɲɔgɔn fɛ su na Banugɔ TV ale ka studio belebeleba o kɔnɔna na an bɛ filɛbaa bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ marhaba an bɛ tɛmɛ ni an ka ɲininkaliw ye Banugɔ Musa nin fana ye maa dɔ ye ale ko ale sugora ka jahanama ye o ko cogo min na k'a fana sugora ka alijinɛ fana ye ne ko n ko nin sugo ye n ko fana ye karamɔgɔ ɲininka n ko nin sugo ye ma nɔgɔ dɛ ko kɔrɔ jumɛn bɛ yen na n'i sugora ka jahanama ye maa dɔw yɛrɛ b'a ye u bɛ sugo f'u b'a ye mɛlɛkɛw y'olu ta k'u kɛru jahanama kɔnɔ o ye Ala ka kangarida ye o sugo kɔrɔ tɛ yɛlɛma diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ o sugo kɔrɔ tɛ yɛlɛma o ye Ala subahanahu wa taala ka kangarida de n'i sugora k'a ye k'e ye jahanama y'i ɲɛ la wali ka sugo k'a ye u ye mɔgɔ minɛ k'a don tasuma kɔnɔ ko e yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ sugo la nin ye jahanama ye walima u ye yɛrɛ minɛ k'i kalo k'i kɛ jahanama kɔnɔ o ye Ala ka kangarida de i bɛ min na sa o b'i yɛrɛ ni Ala de cɛ donc i b'i tilen n'i m'i tilen n'i sara ten dɔrɔn a ma nɔgɔ wa n'a y'a sɔrɔ i ka Ala ko ka bon dɔ fara Ala ko kan n'i sugora alijinɛ la o ye dususuma ye i ka diɲɛ labɔ bɛ laban lafiya la ani hɛrɛ o ye alijinɛ la sugo ye n'i sugora k'i ye yɛlɛ la o y'o kelen fana ye i ka diɲɛlatigɛ bɛ laban hɛrɛ ni dususuma ma i denmisɛnlama y'i maga ka fɛn o fɛn ɲini i cɛkɔrɔbalama i kan ka sigi tuma min Ala b'o bɛɛ kun gɛsi ka s'i ma o sugo kɔrɔ o ye Ala k'an ni sababa bɛn Shehu Musa Sidibe Banugɔ Musa kanubaw a kɔni tɛ kɛ basi ye bi ko an na bɛ dɛsɛ fiyewu ani aw an bɛ ɲɔgɔn bolo hali bi a y'a sɔgɔlen to an ka nɛgɛjuru sira ninnu na o la an bɛ tɛmɛ ni ɲininkali ye hali bi maa dɔ fana ko ale sugora k'a ye yirisun belebeleba k'ale bɛ to ka sugo o de la a sigilen b'a suma kɔrɔ a ko kɔrɔ jumɛn bɛ ni sugo in na n'i sugora ka yiri belebeleba dɔ ye yiri min n'i ma dan y'a la k'a ye sumaba b'a la o ye nɔrɔ de o ye nɔrɔ ye bari an ɲɛmaa y'o fɔ n'o ye Alakira sallallahu alaihi wasallam n'i sugora yiri nugulen na dɔrɔn o ye nɔrɔ ye nɔrɔ don surtout yiri belebeleba o ye nɔrɔ de o b'a yira i bɛna jigiya dɔ sɔrɔ o jigiya in tɛ sa yan diɲɛ wuli cɛ a tɛ sa e bɛ ban i jigi sɛbɛla min na o bɛ ban mais e den n'o denw u b'o jigiya kelen continuer donc a bɛ kɛ ten ka taa sa yan diɲɛ wuli cɛ o de ye yirisumaba sogo ye mais n'i sugora ka yiri jɔlen ye k'a ye yiribulu t'a la ten a bolo jajalen jɔlen do ten o ye jigitigɛ ye yirijalan i n'i jigila mɔgɔba dɔ a bɛ sin ka na fɔ ɲɔgɔn kɔ ten o jigiya bɛ tiɲɛ a kɛra maa dɔ ka taa kuma dɔ fɔ wali k'aw fɔ ka kɛ ɲɔgɔn kan o a ka cɛ ɲɔgɔn ye o sugo kɔrɔ de ye mais n'i ye yiri kɔni nugulen ye dɔrɔn sigi a kan Ala bɛna da dɔ yɛrɛ ye a ka bon dɛ yanni diɲɛ wuli cɛ a tɛ tugun Shehu Musa Banugɔ Musa Ala k'an ni sababa bɛn ni ye tiɲɛ ye o la maa dɔ yɛrɛ tun ye yirijalan ɲininkali kɛ mais o question kɔnɔ o jaabira o la an bɛ tɛmɛ ni an ka question ye hali bi an tɛ sɛgɛn wa an tɛ ɲina ka kanubaw fana fo hali bi u k'u abonnelen to u ka abonné mɔgɔw k'u abonné ni page ninnu na Toyifatulahi Media Kibaru Bugu Fiyɛ Sabuɲuman Media o tumana fɛ Banugɔ TV bɛɛ lajɛlen ka i abonné ninnu na n'o kɛra i ti fɔ Banugɔ Musa ka kunnafoni fayida dumanw ani Shehu Amadu yɛrɛ ka fayida dumanw Ala ka hinɛ na a ti fɔ olu kɔ fiyewu an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an ni sababa bɛn o la an bɛ taa nin fana ye maa dɔ ye ale ko ale bɛ to ka sugo kiraw la ko a ye kira tɔgɔma fɔ yɛrɛ Nabilahi Isa k'ale y'a ye a ye Alakira ye a ye Yusufu ye donc mɔgɔ min bɛ to ka sugo kira ninnu na ko o kɔrɔ
bon ni shugura kiraw la shugo fone no nyongo ko doni kira la shugo chama be ni shugura la a kira munu ye geleya soro geleya mina doni no aka chala feti sani mo soro nabila lutu bola nabila nuhu bola ya fam ni shugura nunu na doro geleya mu soro nyongo mi soro ni shugura lutu la ifuru muso dobe abeba ala ko mayera setula ibe kenyala ni shugura nabila nuhu na iden do fana be na bodu kono ibe kenyala mais ni shugura ala kirala i shugura ko bere la bari shugura dugo jabila o wati ko ni bi jigisigi alla soro ke ta soro ka dun o telefla be sigi ki ka ko fle ba so mais ni shugura nabila isa la aka chala fe eti kan nyana maya ke fasula ebe bo ski wani sugura nabila yusufu la alayhi salam wati bi saraka bo adola ini mo be se ka kar nyongona o be ke isabu ye kata kasula donc kiraw la shugo a difference le no ka bo nyongona abete bayi shugura mina ni nana ibo fana koro soro ala kan be sa amin ya rabbi alhamdulillah rabbil alamin an koni anti sege kanyina ka foli belebele ka sege lamɛbaaw ma an faso kɔnɔ ba maliba ani an ka lamɛ jamanaw minnu bɛ k'an lamɛ Côte d'Ivoire minnu bɛ k'an lamɛ Burkina Sénégali o tuma fɛ Laginɛ ka taa se Niger ma maa o maa bɛ k'an lamɛ Afrique kɔnɔ ani Europe an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen marhaba o la Cheikh Musa an bɛ taa ni an ka question ye hali bi maa dɔ fana ye ɲininkali kɛ a ko ale y'a ye sugo la a bɛ k'a kasi fo ale ɲɛji fo ale wulila ka bɔ sunɔgɔ k'a sɔrɔ a ɲɛji bɛ k'a bɔ ko sugo kɔrɔ bɛ di ni shugura ki ye kasi la i ka diɲɛnatigɛ de bɛna laban nisɔndiya ani hɛrɛ ma o tigi bɛ sa waati min i b'a sɔrɔ a hakili sigilen don bari a tun bɛ ka fɛn fɛn ɲini ala b'o nɔgɔya ka sugu a dɔw yɛrɛ bɛ sugu k'u ye kasi la f'u bɛ wuli k'a sɔrɔ u bɛ ka figifigi n'o kɛra i ka diɲɛnatigɛ bɛ laban sunsuma ani hɛrɛ de ma bari i tun bɛ ka min ɲini denmisɛnya kɔnɔ n'i t'a sɔrɔ i kɔrɔbayalen ala bɛ n'o kun kɛ sikasi i ma o sugo kɔrɔ ye alhamdulillah an bɛ tɛmɛ ni sugo ye hali bi maa dɔ fana bɛ yen Cheikh Musa ale ko ale bɛ to ka sugo k'a fɔ a bɛ voyage sira kan a bɛ ka voyage ka taa yɔrɔ dɔ la quoi ko sugo fana kɔrɔ bɛ di ni sugura k'i ye taama la o y'o taama kelen de ye i bɛ voyage Allah o sugo t'i yɛlɛma ci dɔ ka n'i ma i ka voyage soit kungo dɔ ka cun i da la i ka wuli ka taama ni sugura k'a ye samara sen fila dɔ nan'o d'i ma o y'o cogo kelen ye ni sugura k'a ye e ka finiw fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ sagi la k'a don i kɔ la dɔrɔn i ɲɛ yɛrɛ la o y'o cogo kelen ye mais fɛn min tɛ sugo ye ɲɛnamaya la denmisɛnnin dɔ ka na i ɲɛnama ka na samara sen fila ta k'a d'e ma i b'o taama kelen kɛ o tɛ sugo ye dɛ o ye kɛnɛ k'a di i y'a faamu maaw ti jateminɛ de kɛ ko ninnu na sinon hɛrɛw caman bɛ an senkɔrɔ ka yaala o ni denmisɛnnin ye gabakuru dɔ wali papiye dɔ ta ka na si ma o tile fila bɛɛ i bɛ garisɛgɛ dɔ sɔrɔ mais nin ti jateminɛ o dɔw yɛrɛ bɛ sin ka denmisɛn bɛ na o ma a bɛ ji soli ka d'u ma bɔn i ye ta ye dɛ e yɛrɛ ka ko cayara den bɛ ka na fɛn dɔ de yira i la olu ye ala ka mɛlɛkɛw de ye u ti ko ninnu kɛ o kun fɛ ala k'an bɛ sababu alhamdulillah an bɛ tɛmɛ ni an ka kɔrɔfɔw ye hali bi nin fana ye maa dɔ ye ale ko ale bi to ka sugo kuma bɛɛ k'a ye ale banalen don a bɛ malati la quoi donc ko sugo fana kɔrɔ bɛ di n'i sugora k'a ye e bɛ bana la f'i ɲɛ yɛrɛ la k'i to sugo la o ye garisɛgɛ bantɔ ye hɛrɛni min tun b'i tan o y'o bantɔ de ye i bɛna don gɛlɛya kɔnɔ wa n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya yɛrɛ b'i kan dɔ faratɔ don gɛlɛya kan dɛ foyi tɛ bɔ a la ayi Allahu akbar n'o kɛra maa min na sin ka wuli ten i ka taa dugalen sun i ka taa buru kuru 7 kari i ka n'a don daga la k'a tobi i k'i ko i k'a ji dɔ min n'o kɛra o bɛ ɲɛ i garisɛgɛ ma sinon n'o kɔni ma kɛ ne tun bɛ k'i den ka kule kelen na i bɛna kule bɛɛ b'a ye bari ko ninnu ye sababu de ye sugo ninnu bɛɛ bɛ na fɛn u bɛ fɛn dɔ de ɲɛ bila quoi n'i ye sugo natɔ ye dɔrɔn fɛn dɔ b'a kɔ kan ala k'an ta kɛ ɲuman ye amin ya rabbi alhamdulillah rabbil alamin Cheikh Musa Sidibe Baningo Musa sugonga ani malefiya tana mundugula farada sago ɲuman suna an bɛ Baningo TV an b'ale kɔni ka jasoba kɔnɔ n'o ye a ka studio belebele o la an bɛ ala fo k'ala barikada hali bi maa dɔ bɛ a ye ɲinini kɛ a ko kamanagan min b'ale la diɲɛ kɔnɔ bi
ako o ye denko de woloden ni ala ye den di mɔgɔ ma ala ye hɛrɛ bɛɛ k'i ye ako woloden ko o de jɔrɔ b'ale la k'i bɛ se ka ɲale ma wa maa bɛɛ n'i ka jɔrɔna ko tɛ sinon denko tɛ jɔrɔ ko ye o aya o ye ala ka di ma nka sabu b'a la an b'a di waati bɛɛ aya an ba minnu bɛ yen k'u ma den sɔrɔ tiɲɛ u ka nin lamɛn aya an fa minnu bɛ yen k'u ma den sɔrɔ u ka nin lamɛn dɛ tiɲɛ alamisa sɔgɔmada fɛ maa dɔ ci dɔrɔn yiri dɔ bɛ yen a bɛ fɔ yiri ma ko sana sanan don sana fara kɔrɔn fɛ a fara tilebi fɛ aya i k'a gan i ka n'a fara ɲɔgɔn kan aya i k'a ja tile la ŋama-ŋama n'a jara tuma min a di denmisɛnw ma u k'a foronki kolon na ka ba k'a laja ko ɲuman k'a susu fɔ k'a mugu bɔ tiɲɛ mugu min sɔrɔla o mugu in to ka jalakɔgɔ dɔɔni k'a la i k'a susu n'a ye i ka to k'a di muso ma a ka to k'a suru jikalaw ni libitɔniw ni najiw la a k'a min aya n'a ye fɔnɔ nege gan la ala sɔnna a b'o den kelen bɔn a kɔ la eski nin ye tiɲɛ o ye sababu de ye tiɲɛ a dɔwɛrɛ filɛ nin ye aya maa min ma den sɔrɔ fiyewu aya sɛ bɛ tɔɔrɔ ka wuli ka fanfara minnu to ɲaga kɔnɔ t'olu dɔ ɲini ka n'a fara ɲɔgɔn kan i k'a susu kolon na k'a foroki n'o yɛrɛ min bɔ komi maa bɛɛ fɛngɛ tɛ kelen maa dɔw bɛ yen u bɛ ɲugu n'i y'a dɔn k'i bɛ n'i y'a min k'a b'i ɲugu sin ka taa a kɛ ji kɔnɔ son kɔnɔ ten i ka ji d'a kan i k'i ko i kotɔ i ka ji in dɔɔni min ala y'o den kelen bila i bɔgɔ la wa i b'o den sɔrɔ fana kelen tɛ fila tɛ saba tɛ olu ye dalilu de ye ala sɔnna ni min y'a kɛ ala ka barika dɔn amina yarabi alhamdulillah rabbil alamina kanubaw m'a dɔn aw kɔni a tɛ kɛ basi ye bi ko a na bɛ dɛsɛ fiyewu fiyewu Baniko Musa an n'ale de bɛ ɲɔgɔn fɛ min ye Cheikh Amadou Baniko Amadu ale ka wolokansigi ye o la a bɛ ka dɔnni fɔɔnɔ o tumana fɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka ani sara ni hɛrɛ caman ye o la an bɛ tɛmɛ hali bi hakili ni tigi kɔni a ye a ka jaabi sɔrɔ maa dɔ fana bɛ yen ale ye ɲininkali tɛnku an na a ko ale bɛ to ka sugo ka ala tɔgɔw de ye sɛbɛsɛbɛlen o tumana fɛ ko kɔrɔ jumɛn bɛ nin sugo in fana na ala tɔgɔ n'i sugora ka ala tɔgɔ ye sankolo la wali kuranɛ kalaka ye tulo b'o la sankolo la wali ɲɛ bɛ jalamugutigiw la sankolo la u bɛ ka la ilaha illallah da n'i sugor'o la dɔrɔn o tigi ye maa kɔrɔtalen de maa kɔrɔtalen i b'a sɔrɔ ale bɛ maa tɔw sanfɛ o ye dancogo yɛrɛ ye ala subhanahu wa taala fɛ yen yɔrɔ n'aw bɛɛ nana jamama yɔrɔ la sisan maa dɔw yɛrɛ bɛ yen ala de y'olu da k'u kɔrɔta i y'a faamu donc o ye ala yɛrɛ ka latigɛ de ye donc o tigi ye maa kɔrɔtalen a faralen don maa kɔrɔtalenw kan mais o bɛ saraka ni so de sokɛ jɛma n'i y'a saraka n'a ye hakili la n y'a fɔ video dɔw la ka tɛmɛ n'i y'a saraka k'a jɔ i ka da la ni ala sɔnna i b'o masaya kɛ i bɛ kɛ maa kɔrɔtalen a tigi bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ a n'aw bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ sisan mais n'aw taara se jama i b'a ye mɔgɔw bɛ girin ale de kan mɔgɔw b'a ye dɔrɔn u bɛ girin ka k'a fɛ o tɛ bɛɛ la o maa bɛɛ tɛ ten donc o ye ala subhanahu wa taala ka jimɔ de ye donc a bɛ sɔrɔ sugo minnu fɛ o ye ninnu de ye ka sugo kuranɛ kalankan na sankolo la wali ka sugo ka ala tɔgɔw ye sankolo la ka sugo ka jalamugutigiw ye sankolo la nin de don n'i y'a saraka ni sokɛ ye i ti sa i bɛ masaya kɛ ne de ko ten ala k'an bɛ sababu amina yarabi o la an bɛ tɛmɛ hali bi di ala sɔnna ma an tɛ ɲinɛ ka kanubaw fo kosɛbɛ ka o marahaba an ka bi plateau in sanfɛ o la an bɛ taa ni question ye dɔ fana ye ɲininkali kɛ a ko maa minnu bɛ ni u mago bɛ fanga na a ko nin bɛ ka mɔgɔ caman parce que dɔnnila cayara mɔgɔ caman bɛ caman bɛ ka dɔnni kuma fɔ mais min bɛ se ka maaw mago ɲa o ka dɔgɔ o tumana fɛ minnu mago bɛ fanga na k'i bɛ se ka mun ladilikan di u ma bon ni i mago bɛ ɲɛmaaya la an k'a fɔ ten ɲɛmaaya wala n'i mago bɛ ɲɛmaaya la n'i dara maa min na ka se k'i y'a dɔn i bɛ se k'i mago ɲa i bɛ taa ye i y'a faamu Kasimu an tɛna se ka kuma ka bɛɛ dan na dɛ bɛɛ ma da kira la bɛɛ ma da ala la bɛɛ bɛ da i la bɛɛ tɛ da wala donc ni ala ye maa min ka sabu k'i bolo i b'o de wele da ala b'i n'olu bɛɛ i y'a faamu sinon ko in ye fɛn min ye dɔrɔn dugawu jaabi de don a banna dɔnni bugun bɛ fɛn min kɔfɛ dugawu jaabi don dɛ maa o maa ko k'e bɛ silamɛya k'i bɛ dɔnni na ni ala ko sira ye walahi dugawu jaabi ni dugawu jaabi tɛ yen i bugu mɔgɔw bɛ t'i minɛ bon ɲɛ bɛ dugawu jaabi in na a tɛ yɔrɔ bɛɛ la dugawu jaabi tɛ yɔrɔ bɛɛ dɛ bari dɔnni kuma cayara bi i y'a faamu dugawu jaabi yɛrɛ ɲinini k'a sɔrɔ fɔlɔ ala ye maaw ta da o tɛ kelen ye maa dɔ bɛ se ka san 2 kɛ a bɛ ka dugawu jaabi ɲini maa dɔ bɛ yen kalo 6 maa dɔ bɛ yen semaine 1 maa dɔ bɛ yen tile 3
mɔgɔ dɔw yɛrɛ ala y'o n'a ka dugawu jaabi da o ye maa sanumanw ye nka maa dɔw bɛ yen u bɛ san 40 de kɛ a dɔnnibaw tɛmɛna yan o san 40 u b'o de kɛ u bɛ ka dugawu jaabi ɲini nka bi moriw yɛrɛ ɲininka jalibu ye mun ye dugawu jaabi ye mun ye u t'a dɔn dɛ min mana 200 kɛ 400 ye kaba ka se ka bazɛni 2 san o bɛ t'i sigi ko moriya mais ne e y'a kɛ k'a di maaw ma ala b'a jaabi e b'o dɔn i t'a dɔn t'a dɔn dɛ kunufaya kunu dɔw bɛ yen f'i ka siran ala ɲɛ sinon o tɛ na ni ala ye siran tɛ olu na man di dɛ wala maa dɔ bɛ se ka da e la ale bolo kunufaya kunu don mais a b'a di ma e b'a di maa ma a ti mako ɲɛ mɔgɔ ye ja o b'a yira maa ye i yɛrɛ de i ka siran ala de ɲɛ donc n bɛ min fɔ o yɔrɔ la dɔrɔn i mago bɛ ɲɛmaaya la maa min bɛ se ka ala wele ye ko dugawu bɛ jaabi a fɛ yen i bɛ taa ye n'o ye min kɛ k'a d'i ma a ka ca ala fɛ ala tɛ bɔ i jigi kɔrɔ ala k'an sago d'an ma amina yarabi ɲɛma ɲininaw bɛɛ kɔni tulo bɛ in na ni ala sɔnna a ma nin ye Seku Musa fana ka ladilikan ye k'a di an b'a ɲini ala fɛ ala k'an ni sababa bɛn nin ye maa dɔ fana ye ale ko a sugura k'a ye u bɛ ka so bali ye ni bali ye a ko o kɔrɔ jumɛn bɛ o la ni muso sugura k'a ye i bɛ ka bon bali ye o ye futinɛ de dotɔ ye ni furucɛ cɛ wala i bɛ fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ sa i bɛ sabali ɲɛ da ka sabali bolo da ka sabali fɛɛrɛ ta n'o tɛ futinɛ bɛna don i ni cɛ cɛ ni muso sugura k'a ye fana i kun bɛ ka gana ni lamu ye k'a sɔrɔ e furulen don o ye furu satɔ ye i bɛ fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ sa saraka min b'a la o de fɔtɔ filɛ nin i bɛ sabali ɲɛ ta ka sabali fɛɛrɛ tigɛ mun kama i ni cɛ bɛ bɛn cogo min bari du jɔ muso don dɛ muso de kan ka sabali mun kama du ka se ka jɔ tiɲɛ b'i bolo ko ye ne ba mais o tɛ se k'i bali ka sabali kɔ ne mago bɛ du ka jɔ e de kan ka sabali sabali de ka ɲi i y'a faamu donc n'i ye nin sugu kɛ ne bɛ se ka saraka min fɔ a la i bɛ sabali i b'i sigi sinon ni cɛ nana i ma ni futinɛ ye hali n'a y'a sɔrɔ e jo b'a la kana f'i b'a kuma caya o yɔrɔnin minnu mɛnɛ i ko mun i tɔgɔkun na ten i ka tɛmɛ y'a ko dɔ ka ban i k'i ka furu kɛ tiɲɛ ala k'an bɛɛ sababu amin yarabi alhamdulillah rabbil alamin Seku Musa Siribe Banikɔ Musa Sekonga ani malemiya tana Mundugula farada sagoɲuman an b'i fo kosɛbɛ ka i marahaba k'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka hɛrɛ jidi an k'ale bi o la an bɛ taa maa dɔ fana bɛ yen o ye sugu kɛ a ko olu de sugura k'a ye a tɔgɔ bɛ di wala ko u fɔnɔna u sugura k'a ye a bɛ k'a fɔnɔ ko sugu in kɔrɔ bɛ di sugura k'a ye ni sugura k'a ye fɔnɔna wali sugura k'i ye i bɛ ka banakɔtaa kɛ f'i b'i tɔntɔ i bɛna nafolo dɔ nafa k'a ti a bɛ kɛ gɛlɛya bɛɛ kan o sugu kɔrɔ de y'o ye fɔnɔ ka sugu k'a ye e bɛ ka fɔnɔ i kɔni bɛ ka fɔnɔ bɔ madama wari tɛ kɔni f'i bɛ ka dumunifɛn de fɔnɔ i bɛna financement dɔ kɛ a bɛ gɛlɛya dɛ ka sugu k'a ye banakɔtaa gane b'e la i taar'i sigi bi k'i tɔntɔ fo k'i kan fasali bɛɛ wuli ka jɔ i bɛna financement dɔ kɛ a ma nɔgɔ dɛ a b'a sɔrɔ i dɛsɛlen don mais i b'a kɛ gɛlɛya sugu bɛɛ kan mais fantanya ni muso ye den ta ka na n'a ye ko den kirikaralen don f'a ka taa dɔgɔtɔrɔso la hali n'a se t'i ye n'a ɲɛɲini a ɲɛ bɛ ɲini dɛrɛ i bɛ fɛn o fɛn kɛ i b'o kɛ nin fɛn cɛnni i bolo ni sara so i ka taa kaso la i b'a ɲɛɲini i b'o ɲɛɲini dɛ ala k'an kisi ka bɔ a ma donc n'i y'o sogo kɔni natɔ i ma dɔrɔn financement dɔ bɛ ka n'i ma min cɛ man ɲi soit ka sogo k'i ye gɔnifɔ la o ye kungo de ye nin bɛɛ ye kungo sogow de e sogora k'i ye misigi fɔ yɔrɔ la wali gɔnifɔ yɔrɔ u bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ e bɛ ka dɔn kɛ o ɲɛɲini n'o tɛ i mago satɔ don kungo dɔ natɔ de da la i bɛ boli kɛ i ɲɛ bɛ bilen dɛ ala k'an kisi ka bɔ amin yarabi alhamdulillah rabbil alamin Seku Musa Banikɔ Musa an b'i fo kosɛbɛ ka i marhaba nin ye maa dɔ ye ale fana ye ɲinini kɛ a ko dɔnni ɲinidenw k'i bɛ se ka fayida jumɛn di dɔnni ɲinidenw ma k'u mago b'i ka fayida la dɔnni ɲininaw maa minnu bɛ taa kalan kɛ ka dɔnni ɲini kosɛbɛ bon ne bɛ fɛn min fɔ dɔrɔn o de ye ala ɲɛsiranya o de ka gɛlɛn parce que n y'o de fɔ dɔnni bugulen don fɛn dɔ kɔfɛ ala ɲɛsiranya don dɛ ala ɲɛsiranya don o ye tiɲɛ karisa bɛ ka taama a cɛ ka ɲi maa t'a filɛ ko fila yɛrɛ fini kɛn bɛ k'a sutura de ni don n'i langolo bɔla maa ma n'i filɛ o bɛ tila k'i filɛ kun u b'a fɔ i wala donc dɔnni bugulen don fɛn min kɔfɛ ala ɲɛsiranya de don ala ɲɛsiranya don dɔnniba denmisɛnw an bɛ min ladilikan di
nyere bala ambe aya anga sira alanye ni tiɲɛ ni ko sira alanye o ye kuma in fɔle dakuru ɲɛ kelen kosɛbɛ fɛn bɛɛ bɛ o kɔnɔ fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ o ye tiɲɛ y'a faamu ne b'u bila sira n'o dɔrɔn de aya wallahi ni siranna ala ɲɛ i bɛ ka taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ mabɔw caman tɛmɛna yan sa a caman ala ka walijuba dɔ tɛmɛna dugukolo sanfɛ yan aya a kun tɛ foyi dɔn kuranɛ kɔnɔ Isa Nasrulahi sike ni tiɲɛ jama tun bɛ jɔ a ka da la fo gitɔrɔnda aya bari dugawu jaabi bɛ Dugawu jaabi yen mais a tɛ dɔ wɛrɛ dɔn Isa Nasrulahi kuranɛ jigi ko don wa ayi wala o tɛ kuranɛ jigi tɛ sira ala ɲɛ aya mun ye o fana ye wala ala mago bɛ ala jɔn ɲumanw ka se ka maaw mago ɲa wallahi f'i ka sira ala ɲɛ ni ye tiɲɛ ni ye tiɲɛ maa tɛ se ka bɛɛ mago ɲa dɛ bari ala ye maa dɔw da olu mago tɛ ɲa abada ala ye maa dɔw da n'a ma se karisa fɛ a mago tɛ ɲa tiɲɛ y'a faamu tiɲɛ o de ye sababu ye aya mais n'o kɔni tɛ ko dugawu jaabi kɔni ko don sira ala ɲɛ tiɲɛ sira ala ɲɛ i ka ko in bɛɛ di ala ma aya i taara min fɛ hali n'a ye i natɔ ye n'a ka de d'i ma i bɛ diɲɛ bɛɛ mara n'a ye b'a mara ni ye tiɲɛ y'a faamu tiɲɛ n bɛ dɔnni ɲininaw bila sira n'o ye aya a filanan aya barika tiɲɛ barika ni ye tiɲɛ dɔnni bugulen don ala ɲɛ siranɲɛ kɔfɛ tiɲɛ mais a tɛ n'i jɔ k'a b'i bugu a sigilen bugulen de don lenbulen don donc a sigin bɛ fɛn min kan o de ye barika ye aya dɔnnibaa o dɔnnibaa bi dugukolo sanfɛ ko barika t'i la i tɛ se ka maaw mago ɲa abada o ye tiɲɛ wallahi hali ne ka jama ye maa 100 maa 1000 aya i sigi k'a filɛ n'o ye sɔgɔmada ye i sigi ka wulada kɔnɔ o bɛ taa jama bɛ taa est-ce que ni ye tiɲɛ barika mansa dugawu aya karamɔgɔ dugawu aya cɛkɔrɔba dugawu aya n'i y'olu fara fara ɲɔgɔn kan misili o misili bɛ kɛ k'i bon i yɛrɛtɔ o barika ninnu de b'o bɛɛ kunbɛn bɛɛ kunbɛn u b'a bɛɛ détruire an tɛ misili mais ne y'i bɔ i yɛrɛ ye ten e ma barika ɲini i ma dugawu ɲini ni maa o maa ko tɛ o b'i minɛ a b'i minɛ dɛ ala k'an kisi ka bɔ amin yarabi donc an b'u bilasira n'o fɛn fila ye ala ɲɛ siranɲɛ ni barika n'i ye nin sɔrɔ ka ban baden foyi t'i la foyi tɛ ni tiɲɛ maaw dɛmɛ wa ala sɔn siga t'a la maaw dɛmɛ wa ala bɛ sɔn siga t'a la ni tiɲɛ ala k'an ɲɛ ka d'an ma amin yarabi ala k'an sago d'an ma sallallahu alaihi wasallam Salil nin ye somɔgɔ samaba ye ayiwa dɔnni ɲinidenw maa minnu bɛ kalandenya la minnu bɛ tubabu kalan na minnu bɛ arabu kalan na minnu yɛrɛ bɛ kan wɛrɛw kalan na kalandenw bɛɛ kɔni tulo bɛ yen na nin ye Seku Musa ka bilasiralikan ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka an bɛɛ lajɛlen nafa ni nin kumakan ninnu ye o la an bɛ taa Seku Musa mɔgɔ dɔ fana bɛ yen ale ye sugon kɛ ko a ma deli ka voyage mais a sugora k'a ye ko ale bɛna voyage bon hakili la sugo in kun jaabira mais kuma ye nin ye awɔ ni sugora k'a ye i bɛna voyage o ye taama de voilà o sugu kɔrɔ tɛ yɛlɛma siga t'a la sugu dɔw bɛ yen o tɛ yɛlɛma quoi siga t'a la i y'a faamu komi saya latigɛ sugu k'a fɔ i ka maa dɔ bɛna fatu yɔrɔ an y'o sugu caman fɔ yan i sugora k'i ye ka taxi jaune ko i sugora k'a ye i bɛ sobili la i sugora k'a ye a bɛ ka mobili pousser i sugora ka gakura jɔlen ten bolo b'a sanfɛ i sugora ka pɔn bililen ninnu bɛɛ ye saya de ye donc o bɛ cogo min nin y'o de ye n'i sugora k'i ye voyage sira kan dɔrɔn i bɛ taama na mais n'i sugora k'a ye e bɛ ka voyager kurun kɔnɔ kurun in bɛ dugukolo jalan sanfɛ f'a bɛ poussière ci o y'i ka bolifɛn jɔtɔ ye i bɛna senna taama daminɛ ni tiɲɛ aya i y'a faamu voilà mais n'i sugora k'a ye i bɛ ka kurun boli jikɛnɛba sanfɛ ka taa i bɛ hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ i t'a nɔ i kɔfɛ ni kurun bɛ boli i kɔsi kɛ e ɲɛ bɛ sen nɔ de la donc a b'o cogo i ka wari ɲini bɛ kɛ ten de wari o wari bɛ na a bɛɛ bɛ mugan i ma n'i yɛlɛma i b'a ye fɛn bɛɛ bɛ sogo la foyi tɛ foyi ma dilan est-ce que ba dɔn an ka sogo ɲɛɲini sogo ye wulibali ye dɛ et puis ala ka kibaruya don k'a da jɔnw na nin ye tiɲɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma amin yarabi Seku Musa nin fana ye maa dɔ ye ale ko ale fana sugora k'a ye jabi dalen don a bolo la a ko sugo in fana kɔrɔ bɛ cogo di n'i sugora k'a ye ko jabi dalen don i bolo la muso n'i ma furu i bɛna furu sɔrɔ n'i sugora k'a ye jabi dar'i sen na n'i ma furu i bɛna furu sɔrɔ mais n'a y'a sɔrɔ i furu la i kɔlɔsi sinon i furu bɛna sa nin ye kabako ye dɛ kabako don ne kɔni y'a ye jabi bɛ ka da i sen na e furulen don i kɔlɔsi n'a sɔrɔ i bɛ ko o ko la o waati segin i kɔ sinon ko in a tɛ to furusa bɛ bɔ a la ala k'an kisi an bɛ yarabi ɔ maa minnu bɛ yen n'u ma furu sɔrɔ muso n'i bɛ fɛ ka furu sɔrɔ i ka jabi da alamisa lasara
aka ca Ala fɛ yan'o ka wɔrɔ ka bɔ i sen na da bɛ don i ka furuko la. Aya alamisa lazara. Est-ce que i yɛrɛ kan bɛ karisa fɛ n ti karisa fɛ o de bɛ se k'i bila retard la sa sinon n'i y'o jaabi kɔni da a ka gɛlɛ o ka wɔrɔ k'a sɔrɔ da ma don i ka furuko la. Ala k'an bɛɛ sababu. Amin ya rabbi. Alhamdulillah rabbil alamin. Sheikh Musa Siribe Bango Musa. Chugonga ani malefiya tana mundugula farada sabu ɲuman an b'i fo kosɛbɛ ka i marhaba an ka nin plateau an ka nin welekan jaabili la bi o tumana fɛ ka kanuba bɛɛ lajɛlen fana fo ka kanuba bɛɛ lajɛlen marhaba minnu bɛ k'an suivi TikTok sanfɛ minnu bɛ k'an suivi YouTube sanfɛ minnu bɛ k'an suivi Facebook sanfɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen marhaba k'a ɲini an ka abonnew fɛ nin video ninnu o ka partager kosɛbɛ walasa kanubaw ka se k'a sɔrɔ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ o tumana fɛ an bɛ foli belebeleba an b'o ta fana ka ɲɛsin an ka studio yɛrɛ a baarakɛlaw an bɛ foli belebele ta k'a ɲɛsin u ma k'a ɲini Ala fɛ Ala ka n'u sara ni hɛrɛ caman ye o la an bɛ taa ni ɲininkaliw ye hali bi nin fana ye mɔgɔ dɔ ye bon da e yɛrɛ da donna tura kuma in na sisan laban na n'o tɛ ale ko k'ale mago bɛ furu de la ko mun bɛ se k'a to mɔgɔ bɛ furu nka i yɛrɛ bɔra sisan ka dɔ fɔ awɔ ɲɛfɔlen y'o ye inshallah ni Ala sɔnna aya o tumana fɛ malefiya tanaw Sheikh Musa maaw fana mago bɛ na bi ni bɛ ka mago sa kɛ bi dɛ parce que adamadenw bɛ ka taama u kan ka min kɛ u t'a dɔn u man ka min kɛ u t'a dɔn e bɛ se ka bilasirakan jumɛn di adamadenw ma bon malefiya tanaw la ani ban hadamadenya janoko hadamadenya tɛ se ka taa fɛn minnu kɔ o y'o de ye nin kɛ nin man ɲi kana nin kɛ nin man ɲi kabi lawale wali kabi an bɛ denmisɛnniya la fɛn minnu bɛ fɔ ka don tulow la cɛkɔrɔbaw fɛ o tɛ wa nka bi diɲɛ bɛ yɔrɔ min sisan maaw teliyala o ko ninnu ma fɛn dɔw tun bɛ a tun tɛ kɛ fɔlɔ nka bi a caman bɛ kɛ i y'a faamu wala donc diɲɛ teliyara malefiya tana na an bɛ minnu fɔ an b'a daminɛ muso minnu bɛ taa cɛ ka koliji sigi ɲɛgɛn na maa dɔw bɛ yen sisan n'u ye jisuma ta ka taa sigi u mana taa jikalan bɔ ka na u bɛ sin ka n'o jikalan yɛlɛma jisuma kan ten o bɛ cɛ garisɛgɛ ban pewu c'est à dire n'u ye jisuma ta ka na sigi jikalan de kan ka sɔki mais olu bɛ jikalan de kɛ ka jisuma sɔki ka jisuma kɛ minɛn na fɔlɔ ka sɔrɔ ka jikalan yɛlɛma o kan o bɛ cɛ mako sa pewu ni cɛ kɔni taara k'o ji kelen na ne ba dususuma tɛ yen bilen dɛ an balakaw tulo bɛ yen na ni ɲani ni kule tɛ sa foyi tɛ sɔrɔ o kama fɛn dɔw tun bɛ kɛ fɔlɔ a tun b'a to du tɛ malo quoi mais bi bi in na a ma nɔgɔ dɛ i b'a kule da ka dɛsɛ maaw yɛrɛ t'a la mais dɔw b'a kɛ i b'a fɔ zirida kan or que wulibaliw de don ni e ye min kɛ i bɛ da o de la o tɛ fɔlɔ du kɔnɔ maaw bɛɛ tun tilaselen don bɛɛ tun bɛ jateminɛ denmisɛnninw bɛɛ tun jateminɛlen don kosɛbɛ i b'a sɔrɔ du mure tun kalifan bɛ dɔ la du baganw tun kalifan bɛ dɔ la dɔ tun bɛ ale tun bɛ du nafolo ko ɲɛnabɔ dɔ tun bɛ ale tun jɔlen don ni du ka nin ye maa bɛɛ tun tilaselen don ɔ du mure tun bɛ di jɔn ma maa min n'a bɛ kɛ i b'a fɔ gɔnbɛlɛ mais i b'a ye tɛgɛ kuru kɔkana ninnu bɛ bilen dɔɔni dɔɔni ka bilenmani k'o la du mure tun bɛ ta ka kalifa o la o kɔrɔ ye mun ye du tɛ malo o bolo tant que ale bɛ awa bɔrɔ ta c'est à dire ka mure kɛ ka ɲɔ suma ka bɔ bɔrɔ kɔnɔ k'a kɛ tasa kɔnɔ maaw kun ka taa tobi o du tɛ malo maa min n'a ɲi tun bɛ sogolo ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ a ma ko sinzan sogolo n'o tun yera denmisɛnnin min na u ka du baganko ɲɛ tun bɛ d'o ma baganw tun bɛ ɲɛ o tigi bolo kosɛbɛ o ye misigɛnna ye du misi du saga a baganw i b'a sɔrɔ o tun bɛ kalifa ale la o baganw tun bɛ bugun ale bolo maa bɛɛ dolo tɛ sɔn bagan na n'i ye bagan san ni maa dɔw tɔgɔ ye o dugusajɛ a b'a da ka sa wala maa dɔw dolo tɛ sɔn a la donc maa min n'u tun ye denmisɛnnin min ye k'a fɔ a y'o ye a b'a nɛn don a kenge la soit a b'a bolokɔnden nin a bɛ to ka nin don a da kɔnɔ waati bɛɛ jigi tun bɛ da o kan u ka ko bɛɛ tun bɛ labɛn ka bila o n'o kɔrɔbayala sa o de tun bɛna kɛ hɛrɛtigi ye ka na du financer o y'o taamasiyɛn ye nka n'u tun ye den min ye waati bɛɛ ale b'a ɲin kɛ k'a dabolo minɛ u b'o gɛn ka b'o la o tigi ka teli ka kɛ maa ninkɛlɛ ye maa min cɛ wali muso a bɛ to k'i jɔ k'i bolo fila kɛ k'i kan minɛ maa dɔ bɛ k'o sata ye fo ni min y'a dabila ɔ denmisɛn min n'a bɛ taama a b'a kan sɛnɛ maakɔrɔw tun b'a gɛn a k'a dabila a bɛ fɔ o de ma ko sayi dingɛ filɛ n'o tere kɔkɔla den na n'i y'a furu ka taa yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ kasara lase a furuɲɔgɔn ma a furuɲɔgɔn tɛ si sɔrɔ
tere min bɛ a bɛ fɔ a ma ko dugubɛ an y'a yiri fɔ ya siɲɛ caman n'o bɛ maa min na n'i m'a yiri ko n'a y'a sɔrɔ muso k'a bɛ muso de la a cɛ bɛ nagasi ka da bon kɔnɔ a cɛ bɛ laban bana dɔ la bana min n'a fura ma dɔn n'a bɛ cɛ fana la o y'o cogo kelen mais k'i kisi nin bɛɛ ma tere daga bɛ yen a bɛ don ni yiri 7 de yiri 7 don ale ni dɛbɛli bana tɛ kelen dɛbɛli bana bɛ yen o bɛ makili mais tere daga bɛ yen o bɛ don yiri 7 n'a dora cɛ o cɛ i k'a ko muso tere tɛ dɛ a tɛ se ka foyi k'i la dugu bɛɛ fara sudatugu kongolo kan o fara sayi dingɛ filɛ kan nin si tɛ foyi k'i la ani muso bunjima o si tɛ foyi k'i la sinon cɛbakɔrɔ dɔw dan bɛ so mais hali sini du bɛ wele ni muso tɔgɔ ye nka o tɛ baasi ye u k'u janto in na maa min an b'a fɔ yan waati bɛɛ ni si bɛ bɔ a kunkolo la ka jigin tɔn na ka na a kɔ la o tigi kan ka yiri dɔw ɲini k'i ko n'o ma kɛ a ka diɲɛlatigɛ bɛ k'a bolo gɛlɛya ye a bɛ don ko la a bɛ laban gɛlɛya de ma maa min n'a daburunin bɛ bilen f'a bɛ bɔ folo la o ye nafolotigi ye n'a y'a ɲɛɲini nafolotigiya b'a da kan na maa min sɔni kɔkanaw bɛ jɛjɛ i b'a fɔ tasuma y'a jɛni o ye nafolotigi ye n'a y'a ɲɛɲini a bɛ don da la maa min tɛgɛ kɔnɔnaw b'a ŋɛɲɛ yiri dɔw bɛɛ n'a y'o ɲinɛ ka to k'i tɛgɛ wusu o la n'a bɔra dɔrɔn ala bɛ hɛrɛ nɔgɔya ye o tuma na maa min n'a nɛn bɛ to k'a ŋɛɲɛ a nɛn sanfɛlanin bɛ to k'a ŋɛɲɛ yiri dɔ bɛ yen i b'o ɲini k'i da kucukucu n'o ye n'o bɔra dɔrɔn ala bɛ sin ka hɛrɛw nɔgɔya o ye ten maa min senw bɛ da sengɔnden kelen bɛ yen ko janya sengɔnden tɔ bɛ ɲɛfɛ kililili n'i y'o ye maa min na ten o tigi bɛ don ko la ni ɲani ni tɔɔrɔ tɛ a tɛ hɛrɛ sɔrɔ a la ko a bɛ don a la nisɔndiya ye a bɛ kɛ a bolo nisɔngoya ye a b'a janto i la maa min waati bɛɛ a kumala a ma kuma o da kɛrɛnkɛrɛnnin de bɛ sin ka na sigi a da kɛrɛfɛ ten n'o y'i yaali i go kunna o b'o lakale maa min ni si tɛ k'a ɲɛ kuru sanfɛla la jamana tun tɛ kalifaw la jama tun tɛ kalifaw la n'a y'o kɛ ɲɛmaa ye a ɲɛmaaya bɛ tiɲɛ a bolo maa min ɲi sanfɛla bɛ tɛrɛmɛ k'a kɛ i b'a fɔ dɔ bɔra a la o tigi tɛ ko laban a bɛ don diɲɛ ko la a t'a laban a b'a janto i la maleviya tɛnɛw ye nin ye maaw garisɛgɛ kɛra min ye ala sɔnna o ye nin ye a ma kɛ basi ye fiyewu min na bɛ dɛsɛ Seko Musa Siribe Banugɔ Musa Sekonga ani maleviya tana Mundugula Farada Sabuɲuma an b'i fo k'i marahaba i ka nin kɔnɔna jɛya kan ninnu na san'an ka bɔ kuma kɔnɔ Seko dama dama kanubaa dɔw y'o kɛ an bɛna o Sekow kɛ ka bi ta kuncɛ o tumana fɛ an bɛ taa dɔ ko ale ye Seko kɛ ko ale sugora k'a ye a kunkolo bɛ k'a kɔfɛ sani ni sugora k'a ye kunkolo bɛ k'a kɔfɛ a kɛra cɛ walima muso ni sugora k'a ye kunkolo bɛ k'a kɔfɛ n y'o de fɔ sisan ni muso don futinɛ bɛna don i ni cɛ ni cɛ fana don futinɛ de bɛna don i ka du kɔrɔ mais cɛ ta a kɛra i muso wali i balima dɔ futinɛ bɛna don i n'o dɔ cɛ mais muso ta ye furucɛ de n'a sɔrɔ i ma furu i furula n'a sɔrɔ i furulen kɔni don i kɔlɔsi sinon mankanba bɛna don i ka so i ka minɛnw cɛli sababu bɛ k'a ye nkɔfɛ Seko y'o de ni ala sɔnna bon maa dɔ fana bɛ yen Seko Musa ale ko ale bɛ to ka Seko k'a ye so yɛlɛma a yɛlɛmana a sugora k'a ye o yɛlɛmana ka bɔ so dɔ ka taa so wɛrɛ kɔnɔ n'i sugora k'a ye i bɔra so dɔ la ka taa so wɛrɛ la yɛlɛma bɛna don i ka ko la o bɛ komi maa min sugora nɔnsi la donc i ka ko cogoya e yɛrɛ de b'o dɔn n'a sɔrɔ i ye hɛrɛtigi ye i ka hɛrɛ bɛna ban i bɛna don fantanya la mais n'a sɔrɔ i ye fantan ye i sigi i ka ala kɔnɔ walahi hɛrɛ bɛ kɔfɛ ka na so yɛlɛma kɔrɔ de y'o ye nɔnsila Seko fana bɛ ten maa min ye ɲɛmaa ye ko faama don wali setigi don jama ɲɛmaa don n'i sugora nɔnsi la dɔrɔn wuli k'o ko ɲɛɲini sinon maaw bɛna bila i contrôle la n'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ ko la ko maaw t'a kalama maaw bɔtɔ don i kɔrɔ kalama maaw bɛna muruti i ma pewu donc n'o kɛra dɔrɔn i bɛ wuli k'o ɲɛɲini ala sɔnna ala k'an ni sababa bɛn hali bi Seko wɛrɛ bɛ yen dɔ ko ale to ka Seko k'a ye a bɛ foro kɔnɔ yalima ko Seko ye ko kɔrɔ jumɛn bɛ o la n'i sugora k'a ye i bɛ foro kɔnɔ o m'a ɲɛ fɔ e yɛrɛ bɛ siɲɛni na ka taa i bolo bɛna don Sekoya dɔ la wala Sekoya dɔ bɛ na i ma e bolo bɛ don a ko la
o sugo kɔrɔ de y'o ye k'a ye e bɛ ka foro sɛnɛ ni daba ye o ye sugoya ye n'o kɛra dɔrɔn sigi a kan mais i yɛrɛ ta tɛ quoi kuma bɛ fɔ dɔrɔn a ka faamu i yɛrɛ ta tɛ maa yɛrɛ bɛ sa sogo min na o tɛ lakale e yɛrɛ tɛ wuli n'o ye hali ni ala y'o sogo da i la i tɛ wuli n'o ye dɛ i y'a faamu ala ka a faamuya ko ɲuman amin yarabi dɔ fana ye nin ye sugo laban ye kanuba dɔ fana ye ɲininkali kɛ ko ale bɛ to ka sugo k'a ye a bɛ k'a ko ji la quoi ko sugo kɔrɔ bɛ n'i sogora k'a ye i bɛ ka ko ji la n'a y'a sɔrɔ wari b'i bolo i ka wari bɛna ban ka sugo k'a ye ji gansan b'e bolo k'i ko n'a y'a sɔrɔ wari b'i bolo i ka wari bɛna ban mais n'i ye fantan ye i bɛna se sɔrɔ est-ce que i y'a faamu o sugo kɔrɔ y'o ye inshallah alhamdulillah ma wɛrɛ fana ye sugo kɛ ko denyɛrɛni an kɔni ye denyɛrɛni sugo a fɔra a ka caya wala donc ko denyɛrɛni ko ni sugora denyɛrɛni na n'i sugora denyɛrɛni na o ye garisɛgɛ ye i tun bɛ ka miiri ko dɔ la i tun bɛ k'a ɲini ala fɛ kosɛbɛ a b'i kɔnɔ f'i bɛ taa fɔ maaw ye u ka dugawu k'i ye o ko bɛna ɲɛnabɔ est-ce que i sugora k'a ye i jigira wali maa wɛrɛ jigira wali dɔ nana denyɛrɛni d'i ma wali ye denyɛrɛni ye sugo la o bɛɛ y'o kelen ye ko dɔ tun b'i kɔnɔ i mago b'a la a ka dilan ala bɛ n'o ɲɛnabɔ o de ye denyɛrɛni na sugo ye aya nin bɛ kɛ sugo laban ye o tumana fɛ ko dɔ fana ko kanuba dɔ ko ale sugora k'a ye dɔ y'a bolo minɛ ka taa kaburu dɔ la k'ale bolo minɛ ka tugu ko ka taa kaburu dɔ la ko kɔrɔ bɛ di o ye garisɛgɛ di bari n'i sugola kaburu la ala kira y'o fɔ sallallahu alaihi wasallam ya faamu ko gazuwa dɔ kɛra ka b'o tɛmɛna ala kira ko n'i sugora kaburu la bi kɔfɛ i sugola ne ala kira la donc o waati n'a sɔrɔ ko k'a bilelen kun don i dala o waati ko bɛna ɲɛnabɔ n'a sɔrɔ i bɛ ka miiri ko la n'i kɔni sugola ala kira la ka sɔrɔ i ka ko dɔ a kɛra i bɛ kɔnkuru la wali bɛ ko wɛrɛ la o n'i sugola ala kira kɔni na o ko bannen don o ko bɛ ɲɛ o ko kelen bɛ kɛ ni ala sɔnna alhamdulillah rabbil alamin an bɛ ala fo ka ala barika da suno a ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye dɔnni kunkan ye kadavere kɔrɔ de o tumana fɛ o tumana fɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ marahaba suno ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o tɛ maa dɔgɔnin ye Sheikh Musa Sidibe don Banugo Musa Sugonga ani Malebiya Tana Mundugula farada sabu ɲuman n'o ye Sheikh Amadu Banugo Amadu ala ka hinɛ na ni silamɛ su ale denkɛ a n'a ka wolokansigi o tumana fɛ an n'ale de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ suno an ka plateau sanfɛ ka foli belebele k'a ta ka ɲɛsin an ka abonnew ma minnu abonnenen don Banugo TV kan kibaru bugu fiyɛ sabu ɲuman media Sheikh Amadu officiel maa ma abonnenen bɛ nin page ninnu kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw marahaba k'a ɲini aw fɛ a ka video ninnu a k'u partager kosɛbɛ walasa kanuɲɔgɔnw ka se ka u yɛrɛ nafa ni video ninnu ni fayida ninnu ye diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ o tumana fɛ yan'an ka bɔ kuma kɔnɔ dugawu laban ani kumakan laban an b'o di an karamɔgɔ ma an'an ka sɛgɛw ma a ka o kɛ kanubaw ye ni ala sɔnna yan'an ka dugawu kɛ an b'a fɔ kanubaw ye u ka taa video ninnu kɔrɔ i mago bɛ min na i b'o de sɛbɛn commentaire kɔrɔ bari an ye maaw ta kalandenw bɛ yan maa wɛrɛw bɛ yan ka se ka sɛbɛnni kɛ maaw ka hamiw la an'u bɛ ka minnu miiri suko kɔnɔ Malebiya Tana kɔnɔ ani banaw fura ɲinini kɔnɔ n'i ye min sɛbɛn n'an y'a ye an b'a ta an b'an ka émission sigi u b'a poser kun b'u jaabi a la a kun ye mun ye e ɲɔgɔnna 100 wali 300 olu bɛɛ mago bɛ na olu mana se video ma e bɛ kɛ sabu ye olu bɛɛ bɛ bɔ o kalama n'o kɛra yɛrɛ i bɛ baraji sɔrɔ bari silamɛya sariya la n'i ye ko ɲuman fɛn o fɛn kɛ da la k'a fɔ i bɛ baraji sɔrɔ o kama an bɛ kanubaw fo kosɛbɛ u k'u sɔgɔlen to an na u ka taa video la i mago bɛ min na dɔrɔn e k'a sɛbɛn i k'a bila commentaire kɔrɔ ni ala sɔnna ma k'i to video ninnu filɛli la direct la dana se ta ma don dɔ ala k'an sago da an bɛ dugawu ba fɔlɔ an bɛ kalo min na n y'o de fɔ an bɛ hɔrɔma kalo la n'o ye mawuludu kalo ye kulon kalo tɛ dɛ i bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ ala ye a kɛ dɛ wa i bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ ala kira kanu kama a kɛ bari ni ala kira kun tɛ an tun tɛna ɲɔgɔn dɔn jango ka se ala subhanahu wa ta'ala de y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ i m'o mɛn wa a ko lawlahu ma khalaqtul khalaiqa a ko ne ala kira kun tɛ ne kun tɛ danfɛn foyi da ala kira min kanu kama ala sɔnna ka diɲɛ bɛɛ da ka tila ka n'an da k'an k'o manto ye k'an kɛ silamɛ ye n'i bɛ se ka min kɛ ala kira o kɛ sa o kɛ sɔli la o kɛ la ilaha illallah la o kɛ ala fasamantiya la n'o ye ala mankutu fɔli ye o kɛ sarakatu bɔ la o kɛ ɲumanya kɛli la i b'o de baraji sɔrɔ i ye donc an bɛ min fɔ kanubaw ye u k'u sɔgɔlen to
wa ambe wati mina wallahi ni ne ala soro wati ala be nyini kalo bela asoro wati ni kalo dunundi donc ambe dugo kura ya yoro mi o ye an faso yi no ye Mali anti seke ka nyini ala fait toujours an faso ala ka jolen to amin rabbi ma ko kiti fe ka nya Mali jolen ko wallahi ala ki ci ala ka Mali tanye amin rabbi ma ko keti ka e fo Mali ka jigi ala ka ne ka e ala ka Mali tanye ala ko ke ala kira bunya kama soli ala rasul salim baranya nga faso kanu ta yoro mi o ye an fadi o do tere anan karamo na nye joro an dajuru mine baga katugo ala kira ko kata aljina kono bango amadu shugo ngani maleviata ni anya nga faso kanu ta alela lelo iya ye jonna ka fo ni faso ti jo ka saraka ka kene ala kene ka faso jo ale kelende ake si amadu kelende kaba ko eda kaba bodu ya fam donc ambe dugo ka ke ayeni yoro la ayo faso kanu minke ala ka ko kama aljina bada ala ko no ko ya amin rabbi ala kan yere nya kan ta do amin rabbi an faso yi ala ka jolen to an faso deme baga ala ku deme amin rabbi an faso ci baga ala ko jigi dungo do ala ka Mali yela amin rabbi ala ko ke ala kira bunya kama an ga manyuma bunya kama salli ala rasul salim alhamdulillah rabbil alamin donc une question de poser on ga ama jigiya ka fo atigi be son ga bla chien wala nyini ngale min kun gara ko cadavre ko shu wala ni shugura shula we garzega di ni shugura ka e don na shu di ma we na fulo mugu e mi era ka cha ko sebe ete wari mi miri ere wakele sorali e bolo barai dosna kana million chama shi ela ibe ka chukudi i jabeti de boni shu na shila i jabeti ni shugura shula doro siga ka i shugura na bolo dila ibo saraka nono kene jema pasi ko de demso ma ka mi doro ka dugo ke ala sona onna fulo kele ibo soro ala kano tigi nyina era kira bunya kama sallallahu alaihi wasallam salim ola alhamdulillah rabbil alamin Bango TV kibaro bu fiye sabonyuma media chamado officiel ambe anga page nu maoma abonné lo ka ambe bela jele fo ka bela jele marhaba ka bela jele fo ni folika chenye ka fo ni page nu awka asokole to nu na ni ala sona ati fo ajigo ko doni bunagunka malviya tanona ani shugongana ani faida o haminan ko mi awla ina fo shewo baraka fo chugumna ni mago mi memina kika ke commentaire ka sebe video nunu jugoro ni ala sona ma kalamaw be o ba kala ka sebe ama question jabi dongoro la ama ni ala fe ya rabbi ala ka dongoro ala ka olo yira ana otmana fe nene kunyi anye bi ananga shego ba no ye shego musa e bango musa shugonga ani malviya tanamundugula farada sabulma no ye shego maro dinge anaka wolo kasigi otmana fa ama fo kan bawma ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. ala kan do aljina la ala kira horoma kama salli ala rasul salim ala ko